waleɲuman dɔn o bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɔ yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye tarata ye septembre kalo tile 2 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna ladalako la an ka jamana ɲɛma General d'armée Assimi Goïta ale bɛ to ka ladala drapeau yɛlɛ mun kɛ kalo ntɛnɛn fɔlɔ fɛn mun ye septembre kalo ta o kɛra kunungo ntɛnɛn septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana ɲɛma bolo General d'armée Assimi Goïta kɛnɛ in kan fɛn mun ye an ka jamana marabolo ɲɛma caman olu tun bɛ kɛnɛ kofɔta in kɔnɔna na fo ka taa se an ka finitigila ka ɲɛma maa caman olu tun bɛ drapeau yɛlɛ yɛrɛ kɛnɛ kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ drapeau yɛlɛ yɛrɛ kunba ye fɛn mun ye o de ye faso kanu ani fasoden ɲumanya o bɛ se ka sabati fasoden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen dusukunna cogoya mun na. Ka sanga ni an ka finitigilakaw ka kibaruyaw o kɔnɔna ye kari tɛmɛnen ni o bɛnna utukalo tile 31 ma ka dugu jɛ fɛn mun ye tɛnɛn na septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka finitigilakaw ka wulikajɔ dɔ kɛra sababu ye fɛn mun ye forêt bawulen ale kɔnɔna na ni ka dangarikɛ fɛn mun ye bamaci jɛkulu maa caman na ni forêt kofɔta in kɔnɔna na an ka finitigilakaw kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na walasa an ka jamana bɛ se an ka jamana cakɛdaso mun ka baara ɲɛsinnen bɛ sanni feere ale ni dala dumunifɛnw olu kɔlɔsili ma ni o ye direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye fɛn mun ye boisson dilan usine dɔ janɛgɛlakaw olu fɛ yen nɔ ni ka taa usine kofɔta in yɛrɛ datugu. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko ni usine kofɔta in kɔni tun bɛ dogo ni ka boisson de dilan an ka jamana kɔnɔna na mun yɛrɛ ma kɛ ni yamaruya ye an ka jamana marabaaw olu fɛ. O de hukumu kɔnɔna na wulila ni ka taa usine kofɔta in yɛrɛ datugu. Kunnafoniyaw fana tilara k'a yira k'a fɔ tuguni ko usine kofɔta in ka boisson dilannenw kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka bana cari jamana ale kɔnɔna na. Ka d'a kan sɛgɛsɛgɛli mun ni o bɛ kɛ an ka kɛnɛya tigilamaw olu fɛ walasa dala dumunifɛnw o bɛ se ka feere jamana kɔnɔna na ko tun tɛ kɛ usine kofɔta in fɛ wa fɛn min ye usine kofɔta in ye a tun bɛ dogo ni ka nin baara cɛjugu ninnu fana kɛ walasa fɛn min ye jamana ka sɔrɔta ni o ye taxiw ye o fana tun tɛ sara usine kofɔta in fɛ. O de hukumu kɔnɔna na direction in kɔni wulila ni ka taa usine kofɔta in ale datugu. Ni wagati in na an bɛ taa fait divers ale kunnafoniya olu kɔnɔna na Bamako sigida mun bɛ ni a bɛ wele ko Dumanzana Petit Paris balimama fila olu kɔni ka dala mankan kɛra sababu ye fɛn mun ye kɔrɔkɛma ale ye marifa ta ni ka ci a dɔgɔnin na ko in yɛrɛ kɛra sibiri utukalo tile 30 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 16 o tɛmɛnen ni sanga 30 o bɔɲɔngo ye. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye kɔrɔkɛ kɔni ale ye an ka lakana tigilama ye ni o ye tinitigi ye wagati mun na a n'a dɔgɔkɛ kɔni bɛ bila ɲɔgɔn na dala mankan o senfɛ a taara don a ka so kɔnɔ ni k'a ka baarakɛ marifa ta ka na ci a dɔgɔnin na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na. Fɛn min ye sigidalamaw olu kɔni ye wele bila an ka lakana tigilamaw ma ni o ye protection civile ye walasa dɛmɛ bɛ se ka don dɔgɔnin ma ni ka taa lapitaniso la cogoya mun na. O kɔfɛ u ye wele bila gendarmerie tigilamaw ma walasa u bɛ se ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in yɛrɛ kɛra cogo mun na a ka se ka dɔn. Ni wagati in na maaw kɔni b'u yɛrɛ ɲininka u kamana gannen don kosɛbɛ cogo di balimama fila olu bɛ se ka taa bila ɲɔgɔn na ni ka marifa ci yɛrɛ bɔ u la. Ni wagati in na an bɛ taa kɔkan kibaruya olu kɔnɔna na Ghana jamana ɲɛma ni o ye John Dramani Mahama ale kɔni ye Ghana Cour suprême ɲɛma ni ka wuli ka bɔ a pilasi la a kɛra kunungo septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko Ghana jamana ɲɛma kɔni ye Cour suprême ɲɛma wuli ka sanga ni fɛn min ye yuruguyurugu wale dɔw a sen yɔrɔ la kiri ale bina kun kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye fɛn min ye Ghana kɔnɔna na Cour suprême ɲɛma ale ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka sababuya kɛ yuruguyurugu wale o dɔw ye. Ayiwa Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da aw tulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.